Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen an sigira kɛnɛ kan laadala jɛman anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bouakari jamana kunnafoni a b'o de kofɔ sɛbɛnnikɛlaw ni dabaje karamɔgɔw olu ka maaguwan suko ani dugusɛjɛ cɛ Bouakari jamana kunnafoni u b'o de ɲini dɛ n'u y'a sɔrɔ ka ban a bɔra sana o a bɔra duguma Bouakari k'i k'a dɔn sɛbɛn in i k'a dɔn b'a ɲɛgɛn a m'a ɲɛgɛn ka ban dugu maa jɛ n'anw ɲɛ dar'a kan min ye lakali ye o y'anw ma wajibi ye siga t'a la bi ye ntɛnɛn ye duwakun daminɛ duguba kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka bɔ so ɲɔgɔn fɛ ka taa dahirimɛ ɲini yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen bi segin ɲɔgɔn fɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn n'i taara bɛn n'o ye sirabaw kan a na k'i ɲɛna ko fa bi dɔ la sabula an bɛɛ bi giri haraba Bouakari Sidiki nka n'anw bɔra an ka so sira kelen don k'o minɛ ten dayin ni kana fɛrɛ minɛ arajo jɔkafɔ da la Bouakari Sidiki k'a dɔn diɲɛ nin ye min ye ɲangilakaw ye ka bɔ Kayi Vieux Ɲang a n'a dɔgɔw a n'a i k'a dɔn balimasira sinji sira u ko ka dugawu don kɛ ni ka foli kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma Bouakari Sidiki k'a dɔn cɛkɔrɔba ka saya la jɔnkala u y'a dɔn k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen b'u fɛ yɔrɔ janama yɔrɔ surunama faama fara fanda kan Bouakari Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen y'a k'i kundun ye jamana faamaw bi fo Bouakari Sidiki u sigiɲɔgɔnw an'u yɛrɛ wolola dugu min na n'o ye Kayi ye Kayikaw bi fo Bouakari Sidiki k'a dɔn mɔgɔw bɔra diɲɛ fa bɛɛ fɛ ka na sɛngɛfo in na Alhaji Hami Ɲang ka saya denw ko k'a kuruw fɛ ka sababu kɛ u ye diɲɛmaa ye cogo min diɲɛmaa y'a kasi cogo min ani diɲɛmaa nana dugawu kɛ min kɔni ye Amadu Ɲang n'o ye Vieux Ɲang ye Alhaji Hami Ɲang denkɛ fɔlɔ a ko a n'a dɔgɔnin foli min b'u bolo danda la ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye jamana den bɛɛ lajɛlen ye Bouakari Sidiki k'a dɔn jɔ ko a la u fa ka saya i k'a dɔn a kor'u fɛ an fa ka saya a kuran fɛ Ala ka hinɛ an na Ala ka yafa k'an ma Hamɛ Jakite naam ne ko bala cogo bɛ di blanc joue blanc gagne an bɛ dɔ fɔ a ɲɛna cogo di o fana kuma sugu jumɛn Jeliba dugu jabali Jeliba bi n'u ye ballon yɛrɛ ye walima ballon dan terrain kuma mana fɔ u b'a haram jelibisuw bɛ ne kunbɛn yanni ka don mobili kɔnɔ u bɛ dɔn n'u ma cili da blanc joue blanc gagne ayiwa Jeliba ko u bɛ taa 3e division de la wa an bɛ sɔrɔ k'u to yen awɔ an ka taa Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo Bouakari don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako Bamako wula Bouakari Sidiki k'a dɔn san 30 ni kɔ sɛbɛnni maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Laya Jara Laya ko i k'a dɔn fali bugɔli ye tiɲɛ ye nk'i da bir'a la k'a kin a n'a damata ko kɛw ye dɛ min ye soronin donbaw ye avocat Bouakari Sidiki k'a dɔn wulen bɛ ka wuli ka jɔ bolo da ni ka ɲɛsin jamana sariya sunba ma sabula olu y'a ye min kɛra o kɛra dandɛmɛ ye Bouakari i k'a dɔn sɔrɔdasi jalatigi dɔw bɛ yen k'a fɔ de ye ayiwa k'u gɛnna yɛrɛ de ka bɔ sɔrɔdasiya la jalatiw bolo fo ka diɲɛ wuli sɔrɔdasi fini tɛ don u kan na soronin donbaw ko k'o tɛ se ka kɛ o tuma sariyatigiw ka wuli ka jɔ kɛ a ko min ye nin hakilina ye a taara maa min fɛ maître Mundaka Tall avocat kɔrɔba don a ye sariya dɔn Bouakari Sidiki i k'a dɔn ani a jɛɲɔgɔnw olu kɔni ye section administrative cour suprême u ye sɛbɛnfura in kɛ ka taa ɲɛsin olu ma maa minnu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la nin sɔrɔdasi jalatigiw i k'a dɔn a ka wuli ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u ye min ni min sɔrɔ k'a fɔ u ko i k'a dɔn fanga bɛ n bolo o dandɛmɛ jugu bingani yɛrɛ ye nin ye sabula décret min da octobre kalo tile 7 san 2025 Bouakari Sidiki i k'a dɔn o de ye sɔrɔdasikulu dɔw bɛ yen sɔmin kɔni kɛra min fɔra sariyatigiw fɛ k'u kun b'a fɛ ka fanga dafiri kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u minɛna o ye tiɲɛ ye minɛni fana kɔfɛ u gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la ka jala in bɔ siw la Bouakari Sidiki k'a dɔn u tɛ sɔrɔdasiya yɛrɛ kuma fɔ yanni ɲɛwuli cɛ maître Mundaka Tall ani avocat tɔw i k'a dɔn sariyatigiw u ka wuli ka jɔ kɛ bin kɛra nin sɔrɔdasi ninnu kan u man ka gɛn ka bɔ l'armée la wa olu bɛ min ɲini u ka segin u jɔyɔrɔ la u ka jala ka d'u ma u kun bɛ sɔrɔ ani ayiwa bonya min b'u kan u ka da u kan sɛbɛnnikɛla ko Bouakari Sidiki a k'i b'a ye u ye min ni min sɔrɔ ka fɔ o de u y'a ye fiɲɛ caman de bɛ ayiwa sariya min y'u dafiri fiɲɛ caman b'o la sabula min ye sɔrɔdasiya yɛrɛ gundo ye i k'a dɔn o ma bonya o laban taara kɛ min fana ye bɛnkanw ani jo sariya minnu bɛ jamana kɔnɔ o caman lagosira o tuma min kɔni ye sɔrɔdasi faama ye n'o ye Asimu Goyita ye i k'a dɔn sɛbɛn ye walima fanga bɛ n bolo i k'a dɔn a kɛra o ye n'o dun kɛra o bɛna ni sɔsɔli caman ye
o de la olu avocat u y'a ɲini sa k'a fɔ sɔrɔdasikulu minnu bɛ yen ni jalatigibaw don k'u bɔra sɔrɔdasiya la k'u ka jala kari k'o ti ɲɛ jɔnni jɔnni don min ye Abasi Danbɛlɛ général don min ye brigade de l'armée de terre ani Nɛma Sagara général de l'armée de l'air don ninnu fila bɛɛ lajɛlen ye jalatigiba ye maa tan wɛrɛ b'u nɔfɛ hali n'olu ka jala t'u ta bɔ Bougazelli i k'a dɔn maître Muntaka Tall ni avocat tɔw u kɔni y'a jira sariyatigiw ka fɛn bɛɛ kɛ ninnu ka segin u nɔ na sɛbɛnnikɛla y'a jira a ko octobre kalo tile 7 jamana i k'a dɔn a ɲɛmaa soba de ye hakilina bɔ k'a bin ninnu minɛna sabula u tun b'a fɛ ka jamana janfa wa u ka jala karila n'u k'u bɔ sɔrɔdasiya la Bougazelli fasiriba ko n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ minnu ni minnu yɛrɛ gɛnna n'i k'i b'a bɛɛ lajɛlen lakali hakili jiginna Abasi Danbɛlɛ ale tun bɛ armée de terre la Nɛma Sagara Sayibu Keita olu fana tun bɛ armée de l'air la Amadou Keita génie militaire Moro Sidibe garde nationale Mahamadou u b'a wele ko Cɛkɔrɔ Jara ale tun bɛ matériel hydrocarbure des armées la Baba Danbɛlɛ Mohamed Ouattara Seku Amadou Fane olu tun bɛ armée de terre la Magasi Tunkara génie militaire min ye Bukari Karakojo ale tun bɛ armée de l'air la Bougazelli i k'a dɔn ale kɔni masakɛ ma ale gɛn dɛ min kɔni ye ministre yɛrɛ de ka arrêté ale kɔni nin bɔ a bɛɛ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ Taba Tunkara ɲɛnaminitɔ o taama yɔrɔ tɛ dingɛ dawolo ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon Mahamani Ture nin y'a ka fasiri ye ni Bamuta ka wulen bɛ ko jalabatigiw olu nɔfɛmaw k'olu kun man ka gɛn ka bɔ armée na min ye colonel Alifa Yaya Sangare ale gɛnna fo ka wulu sɔn a nɔfɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye maa kɔfɔlen ye a lakodɔn bɛ wa a kun bɛ baara la yɔrɔ min na o de ye direction générale de la gendarmerie nationale n'i ye o yɔrɔ kofɔ jɔnko ala gendarmerie faso Maliba kɔnɔ a dɔnbagaw bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn kosɛbɛ bawo n'i ye gendarmerie kofɔ jamana gundo caman bɛ mara ye wa min y'an ka jalabatigi minnu bɛ la ka baara kɛ ye o caman bɛ yen o da makulen bɛ ɲɛfɔliba ni kumaba o t'u taabolo ye n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ jumadon n'o bɛnna décembre kalo tile 12 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye colonel Alifa Yaya Sangare min kɔni kɛra gwɛli sababu ye o de ye livre n ye o fɔ yan o livre sɛbɛn a bɛn bɛ maa dɔw la ni dɔw ye n'i ye livre in lajɛ min ye page 400 a bɛ ka taa a hakɛ bɔ o de la nka n'i y'a lajɛ a titre yɛrɛ fana le défi du terrorisme en Afrique n'i y'o fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye sibiridon dɔ ye ka bɛn février kalo tile 24 ma san 2024 ɲɛmayaso o welela colonel Alifa Yaya Sangare fɛ waasa livre a kurunbɔ karili bɛɛ lajɛlen ka kɛ seere livre in kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye fana k'a fɔ min ye communiqué dɔ ye communiqué min ni o kɔni bɔla ka bɛn mars kalo dɔ tile gale san 2024 ministre so minnu ɲɛsin bɛ an ka sɔrɔdasiw ka taabolo ma ani sɔrɔdasikɔlɔw ka kɛwalew bɛɛ lajɛlen ma an ko ministre de la défense des anciens combattants olu ko communiqué jurula i b'a ye k'a fɔ ministre so kɔni y'a jira k'a fɔ livre in jɔn ko ala n'a bɔla a kɔni sariya dɔw bɛ yen k'a m'o labato koyi bawo n'i kɛra sɔrɔdasi jalabatigi ye n'i b'a fɛ ka livre sɛbɛn n'o ye gafe ye o gafe yi o sɛbɛntɔla yamaruya dɔ de kan ka ɲini fɛ o bɛ di i ma i ka ɲɛmaaw de fɛ n'o ma d'i ma e yamaruyalen tɛ ni ka livre ni ka o sɛbɛn wa n'i y'a sɛbɛn fana a kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ka fɛsɛ yanni a bɛ se imprimerie la ni k'a kɛ livre ye ni k'a labɔ wa ni nin taabolo ninnu si ma labato colonel Alifa Yaya Sangare fɛ wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko kuma minnu bɛ livre in kɔnɔna na n'o ye gafe in ye a kɔni a b'an ka sɔrɔdasilakaw ka wulikajɔ ni k'o bɛɛ lajɛlen de kɔni daji bawo a kɛn bɛ k'a jira livre fa dɔw fɛ k'a fɔ ko min ye adamadenya jɔ sariya sɛbɛnw ye o labato tɛ sɔrɔdasiw b'a la ka binkani wale ta ka ɲɛsin jamana sigibaa dɔw ma jamana fan dɔw fɛ o taabolo jɔn ko ala o yɛrɛ de kɔni kɛla sa ka bɛɛ lajɛlen kunsi wuli ka jɔ n'i y'a lajɛ halisa i b'a ye k'a fɔ livre in kɔnɔ ko n'i y'a ta a tɛrɛmɛsɛ ka taa i b'a ye k'a fɔ min ye colonel Alifa Yaya Sangare ale kɔni a ye finitigilako kɔni bɛn duguma de k'u sɛbɛkɔrɔ terege n'a ka kɔrɔfɔ caman ye maa caman fana kun sigilen bɛ nin sayali in kɔnɔna na nin donni kama ka bɛn sibiri ma février kalo tile 24 san 2024 caman bɛ yen o b'a la ka livre in kuma de mɛn o kuma a kɔnɔ ko kalanko ye i b'a ye k'a fɔ livre bɔlen kɔni dɛ a kɛra
kɛra masi ba ye i y'a ye a kɔni a sɛgɛsɛgɛla o b'a jira sa k'a fɔ maa kɔfɔlen kɔrɔfɔ ninnu bɔ ka sarada e ko tɛgɛ ma da a kan wa tɛgɛ dala kan ni k'a minɛ k'a don kaso la a donnen kaso la a ka ko kɔni bilala sa kunlagosilenya n'an k'a ma ko sanction disciplinaire o tila ka ɲɛsin a ma n'i ye sɔrɔdasiya taabolo dɔw bɛ yen n'i ye o lajɛ ni u yɛrɛ bɛ a ko maana min ye loi numéro 04051 ye n'o tɛna novembre kalo dɔ san 2004 n'o bɛ sɔrɔdasiya taabolo ani jamana yɛrɛ kanako taabolo bɛɛ lajɛlen kofɔ wa n'o fana o bɛ fara fɛn min fana kan o ye ordonnance dɔ ye numéro 2023 015 PTRM o tala mars kalo dɔ tile 21 san 2023 o tilala ka yɛlɛma don o fana taabolo la u ka sɔrɔdasiya yɛrɛ jo sariya sɛbɛn n'an ko ko statut et règlement militaire o k'o taabolo bɛɛ lajɛlen kofɔ o de kɛra sabu ye sa min ye commission d'enquête ye olu ka PV n'o ka procès verbal ye o kɔni sigila sen kan ka bɛn ni décembre kalo in tile gale san 2025 o kɛra sababu ye sa yamaruya di la cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale yɛrɛ ka tila ka sɛbɛn in yɛrɛ ni k'a tɛgɛ nɔ bila k'a jira k'a fɔ min ye k'a minɛ décembre kalo tile 12 fo ka taa fɔ Bilali ye buru fiyɛ colonel Alpha Yaya Sangare gendarme do awa a tun bɛ baara la direction générale de la gendarmerie la k'a kɔni k'a tɛ sɔrɔdasiya la tugun sɔrɔdasiya fini bɔla a kana wa sɔrɔdasiya tɔgɔ tɛ fɔ ka ɲɛsin a ma tuguni nin ko sɛbɛn tuma min na y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture a ka fasiri don karamɔgɔ dɔ tunkara maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigili bɛ k'i ma wajibi ne ko bala cogo bɛ wagatigi wari ɲinina ani waritigi tɛ kelen ye siga t'a la wagatigi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma alternance ko finko ye kelen ye u manamana ko tɛ kelen ye siga t'a la nin y'a boli ko siɲɛ 190 ani siɲɛ 4 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu Sisɔgɔ Yusufu ko a ko Maju Sɛnbara n'a to a fɔra jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa min don a bɛ hadamaden bonya maa sabalilen nafolotigiba banaba wa a bɛ bɔ kabilaba la min ye banabakaw fɛ yen Maju Sɛnbara o k'i bɔ a la min ye faamaya ye i k'a dɔn o wolo dalen don a fɛ ka sababu kɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali yen de y'a ta yɔrɔ ye sabula o ye julaw ka yɔrɔ ye Boubacar jamana in maa sɛbɛ a n'a maa kunba bɛɛ lajɛlen ye jigi d'a kan Boubacar i k'a dɔn chambre de commerce a ɲɛmaa falen selen don i ti bɔ a la dɛ anw ye d'état kabini fɔlɔ wa i bi filanan kɛ i ye baara minnu daminɛ i ka se k'u laban sɛbɛnnikɛla ko a ko chambre de commerce et d'industrie du Mali a ko CESIM i k'a dɔn a wulikajɔ bɛna boloda yanni kalo damadɔ cɛ o kuma in fɔ i k'a dɔn Maju ko n'a ma ɲɔ kɔ n kelen t'a baara kɛ dɛ min ye ayiwa Kanaji Banba Yaya i k'a dɔn e bɛ kɛ coordinateur ye min ye ayiwa direction de campagne o bi di Boubacar Tandiama o tɛmɛnen kɔfɛ i b'i miiri dugu in kɔnɔ maa o maa b'a la ko jagokɛla yɛrɛ don ko se b'a ye i b'i miiri maa ma b'a la ko jagokɛla don ko fɛn b'a bolo k'a bɛ baara yɛrɛ sɛbɛnma la nin bɛɛ lajɛlen ko Maju Sɛnbara dɔwɛrɛ tɛ Boubacar fɛn tɛ maa min bolo o se ka juraw ka kuma fɔ Boubacar k'a dɔn Maju ye jago daminɛ kabini bi la tɛ kabini k'a dɔn dɔrɔmɛ kana miliyari Boubacar k'a dɔn danaya nana don ani jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar k'a dɔn wulikajɔ la cɛsiri la san 30 ani kɔ bolo bi cakelen la min'a ma da jɛngɛ jɔnni bɛ se k'a fɔ k'i b'o de bɔ a la ka na ni maa wɛrɛ ye fɛn min wari ti sɔrɔ min na a bɔ fo ka juraw ka ko ɲɛnabɔ wari bɛ maa min ko de bɛ se ka baara kɛ Boubacar k'o de la Mali a juraba bɛɛ lajɛlen ko Maju Sɛnbara ni hakili b'a la Boubacar k'a dɔn ministre de l'industrie i k'a dɔn ale de bɛ a bɔ chambre de commerce kunna o kɔni ye tabali gosi u ko min ma i k'a dɔn arrêté numéro 5189 a y'a gosi a ko février kalo tile 8 sariya de y'a fɔ n'o tɛ magati kɛ chambre de commerce la nka sariya min fɔ an k'o taama n'a ka di maa min wɛrɛ ye n'i b'a fɛ k'i kanbɔ a nɔfɛ juraw ka ɲɛmaa so i bɛ se k'i kanbɔ o dun y'a sɔrɔ min ye Maju Sɛnbara ye ale de bolo bɛ a bɔ cɛ in na Boubacar kabini nin kuma in fɔra ni juraba bɛɛ lajɛlen wula Maju ayiwa i k'a dɔn an jigi d'an bɛ de ka ko anw di maa wɛrɛ ɲini a k'o yɔrɔnin bɛɛ a ko n sɔnn'a ma Boubacar Tandiya n'u k'a ma Sancho e de ye coordinateur général ye min ye superviseur ye Kanaji Banba Yaya a ko munna Maju i k'a dɔn a sɔnna nin ma sabula a tɛ dɔwɛrɛ dɔn jago kɔ a tɛ dɔwɛrɛ dɔn juraya kɔ Boubacar k'a nafura dama chambre de commerce et d'industrie du Mali la a ye wulikajɔ ni yɛlɛma minnu kɛ o donnen don jura tɔw bolo Boubacar ale ka waati nana bɛn gɛlɛya ma gɛlɛya min ni Mali yɛrɛ de ka gɛlɛya
barika bonyana nka juraw ka jija u ka wuli ka jɔ boloda foyi kana dɛsɛ jamana in kɔnɔ to b'o la ɲɔ b'o la Bɔgasiriki k'a dɔ tulu b'o la o wuli ka jɔ ka kuma ani faamaw a juraw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to k'o bi nɔgɔya jamana denw kana balan a ko maju hali ka da u ma Bɔgasiriki o b'a jira k'a fɔ a y'a seko kɛ o yɛrɛ k'i bɔ yen nafolo kasa bi ka yari Bɔgasiriki k'a dɔn jamana yɛrɛ a sɔrɔ bolo ka se ka jidi dɛsɛ kana kɛ a ko a y'i kɔ a da nin na su fara tile kan Bɔgasiriki o k'i bɔ yen min ye danaya ye faamaw dalen don a la Maju Sɛnbara k'a dɔn nafolotigi min don a mago bɛ jamana na Bɔgasiriki k'a dɔn fɛn o fɛn n'a b'a kɛ i k'a dɔn ani mɔɔw lajɛ k'a kɛ a k'o danaya k'ale ka da u ma o b'a jira k'a fɔ jɔn la an bɛ don min na ko bi maa fila wɛrɛ kɔni bɛ yen i k'a dɔn olu bɛ ko kɔfɛ o olu b'a fɛ k'u kanbɔ Bɔgasiriki k'o bɛ se ka kɛ nka siga ko nin tɛ min o to a ma fɔ tari k'a fɔ de ɲama sɛbɛnnikɛla m'a fɔ o n'a m'a fɔ an ka tɛmɛ an tɛ da sɛbɛnni kama Bɔgasiriki a ko maa fila kan bɔlen bɛɛ olu siyɔlen don ko kɔfɛ o nka a mana tigɛ da o da la nin bɛɛ lajɛlen b'a ja Bɔgasiriki ka sababu kɛ mun ye n'i ye juraw ka so ta k'a lajɛ Bɔgasiriki k'a dɔn danaya Bɔgasiriki k'a dɔn ɲɔgɔn bonya a k'o damanda de kan ka kɛ n'o tɛ diɲɛ laban in na i k'a dɔn n'i k'i bɛ Mali jurako ko fɔ Bɔgasiriki i k'a dɔn nafolotigi ko fɔ maa yɛrɛ to ko yɛrɛ balanko ye i k'a dɔn a kuma kun fɔlɔ i da bɛ se ka taa se nin jɛ ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wuli ka jɔ ni jateminɛw na an ka taa ni ko ye dɔɔni fasoko don n bɛ n ka jamana fɛ fasoko don i k'a dɔn jamana in ka yiriwa fasoko don jago ka se ka ɲɛ fasoko don a ko a fɔ Maju Sɛnbara sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔ bosobaw u bɛɛ lajɛlen kamarilen don Maju Sɛnbara la i k'a dɔn vote do kɔni kana siga dankɔrɔba in na wuli ka jɔ bolo da nin kun ye sɛbɛn ye a ye min bɔ alternance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a to wara l'alternance an bɛ u fo ka se fasarijɛkulu maa bɛɛ lajɛlen ma ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni min ye Sekuba ye fulakɛ nin y'a ka fasiri ye a ko bɛnkan min n'an da tun b'a kuma na a bɛ ɲini ka dɔgɔkun damadɔ sɔrɔ e ko bɛnkan in kɔnɔ ko a t'a la ka waleya wa min ye Kanadakaw ka sanu ɲini société belebeleba in ye n'an k'a ma ko Barrick Gold Corporation olu minnu kɔni n'u bɛ Kɛɲɛba kɔnɔna na u ka sanubɔyɔrɔ belebele fila min bɛ n'o ye Lulu Gungoto ye jɔn ko Ala i b'a ye k'a fɔ cɔmɔjɔrɔ fɔ ka ɲɛmaw olu nafɔra dama kana se bi ma hami min bɛ o la o de y'an ka dugujukɔrɔ nafolo a bɛ bɔ a bɛ taa sira minnu fɛ maa minnu b'a bɔ k'a bɔ jɛlenya kɔnɔ nka anw yɛrɛ ka sariya bolo minnu fana bɛ yen ni majɛ tun bɛ fan dɔw fɛ o kɛra sabu ye min y'an ka nouveau code minier kura ye o ka se ka sigi sen kan o sigi sen kan min ye société Barrick Gold Corporation ye Kanadakaw ka société belebele n'ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon farafinna tilebinfɛ bolo kɔnɔ kosɛbɛ sanu ɲini ani sanu bɔli k'a bamayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ o taabolo min filɛ nin ye nouveau code minier du Mali olu tɛna kɔnɔko labato a ko k'a kɔnɔko k'a sɛbɛkɔrɔ cunna u kan o kɛra sabu ye jamana marabaaw n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye olu ko n'aw t'a fɛ jɔn ko Ala aw bɛ se k'a ka kosow ni kasaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa n'a yɛrɛ ye a bɛ taa n'a yɛrɛ ye u y'u to bisi baasa la e ko u m'u to la dɔrɔn janvier kalo tile gale tɛmɛlen san 2025 daminɛw na u ye baaraw jɔ min kɛra sabu ye maa 700 fo 800 baarakɛlaw la olu ka taa chômage technique la o kɛra sabu ye sa bisi baasaw kɔni donna samasamalu caman nana nka i b'a ye k'a fɔ o côté o e tɛ fɛn fɛ e tɛ bɔ woda la jɔn ko Ala fɛn dɔ kɔni na y'i bolo ye o kɛra sabu ye sa u nana u ye goso kasa kɛ u dɛsɛlen kɔ munumunu salo la o ni jamana ɲɛmaaw tilala ka n'u sigi san 2 kɔfɛ ka bɛnkan dɔ latɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan yan'o ka kɛ i b'a ye k'a fɔ u kɛlen kɔ ka baara jɔ anw ka jamana ɲɛmaaw n'o ye kiiri tigilamaw ye u ma binkani wale kɛ koyi o y'a jira sa k'a fɔ sanu minnu n'olu bɛ mara la société in bolola la o ka taa min ye sanu tɔni 3 ye o ka ta k'o bila mara la fɔlɔ min y'an ka banki belebele dɔ ye hali n'a sɔrɔ a waati n'a donni kama banki tɔgɔ ma fɔ nka bibi na kunnafonidila minnu n'olu bɛ Angleterre kɔnɔna na n'an ko ma ko Reuters olu y'a jira sa k'a fɔ min ye banque malienne de solidarité ye ɲɔgɔn dɛmɛ banki n'o bɛ faaba kɔnɔna na yan min ye sanu tɔni 3 in ye a kun t'a la ni ka taa lamara yen de Babaliba ka banki de don Babaliba ale de ye nin banki in jɔ a sen kan kabini so 3 don danganda la ka na immeuble jɔ ayiwa min ye BMS ye Mamadi fo ko bilen don siga tɛ kuma in na ne ka fila min ye BMS ye BMS ale ni sanu tɔni 3 in kɔni a talen kɔ ka bɔ complexe in kɔnɔna na n'o ye Lulu Gungoto ye ka na sɛbɛkɔrɔ lamara min ye anw ka soldats ka pankulu dɔ bɛ n'an ko hélicoptère militaire olu de ye sanu in donni ni k'a tɛntɛn ni ka na n'a ye kelen ma bi foyi ma bi
FME bɛ wula cogo di n'o bɛnna bɛnkan latɛmɛlenw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ sanumugu de kun don a kurukutu sa n'a bɛ kɛ birikiden di layila a bilenman maa dɔ delila la kɛ n sɔn sanu na n y'a dalakɔrɔbɔ Musa Tarawele ala ka hinɛ na a ka garde corps kɔrɔ in sa Birisi yarɔ Birisi fana kun kɛra sanubɔla ye yarɔ a fana ma faatu de awɔ Birisi an delila ka fɛn dɔ k'a ni a nisɔndiyara kojugu ani ne ye ɲɔgɔn ye ko n ka cɛ i ka o don ko kuma jana ye dɛ n k'i bɛna n sɔn wa a yɛlɛla n ko e ye ɲɔgɔn kan ye n ko a fɔra ne k'i bɛ sanu de bɔ walahi a dugusɛjɛ a ye sanumugu kɛ finikolon kɔnɔ k'a di dɔ ma ka na diya n taara peser k'a fiyɛ e kɔni tɔn bɛ wariko la a bɛ kɛ cogo di ale de delila kɛ n sɔn sanumugu la min ye BMS ye ale de kun kɛn bɛ ka nin sanu tɔni 3 ni k'a labila mara kɔnɔna na nka bɛnkanw kɔni dɛmɛlen kɔ Barrick Gold Corporation ni gouvernement transition ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka justice n'o y'an ka kiiribulon ye o min kɔni kun ye sanu tɔni 3 in minɛ k'a don mara la u ye yamaruya di Kokura ko sanu ka bɔ BMS la ni k'a di maa kɔfɛlen ninnu ma anw kɔni y'an ka sɔrɔdasiw ka pankulu kɛ ka sanu doni ka na nka ka sanu bɔ BMS kɔnɔ ka segin n'a ye complexe minier in kɔnɔna na min ye société a yɛrɛ ni wakilu don o baara la n'i ye ko in sɛbɛnkɔrɔ lajɛ nin sanu tɔni 3 in a valeur nafolomugu la dollar wari la a bɛ t'i jɔ dollar wari miliyɔn 400 na wa n'i y'a lajɛ sɛbɛn wari fana na o ye miliyari 200 ye wa n'i y'a sɛbɛnkɔrɔ lajɛ Kokura i b'a ye k'a fɔ n ka ko bɛ n sɛbɛ la Barrick Gold o ma taa bila dagirinda la a y'i bolo bila i dufa la min ye jurukɔrɔ minnu dun b'a la dɔ ka sara ka bɔ o la fɔlɔ a ye miliyɔn dollar wari miliyɔn a y'o caman fara ɲɔgɔn kan ni k'o sara n'o ye dollar wari la miliyɔn 400 ani 30 a y'o sara waasa min ye kɔrɔfɔ ninnu ye a ka bɔ dalafɔ la ni k'a lawaleya o fana tɛmɛlen kɔ hakilinajigi o ka maa 4 kɔni kun minɛn bɛ k'o bila maison centrale d'arrêt de Bamako kɔnɔna na an ko a ma ko MCA e da dun bɛ sigi n'o tɔgɔ n da tɛ sigi n'a ye cogo e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan n tɛ k'olu kala kan fɔ la dɛ min y'o ka maa 4 ye o kɔni kun bɛ yen kabi san 2024 i b'a fɔ MCA kɔnɔna na wala i b'a fɔ k'a tilen ne tu connais laban non n t'a yɔrɔ dɔn a bɛ dugukolo fa nin yɔrɔ dɔ diɲɛ bɛ ala tɔgɔ fɔli man di ye bilen ala k'i kisi an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma min ye maa 4 ye tɛgɛ bɔra olu fana kaana sa waasa k'u bɛ se ka segin u ka bureau kɔnɔna na complexe minier in kɔnɔna na Keɲeba kɔnɔna na ka se ka t'u ka baara ni k'a boloda Kokura ye nin ye sɛbɛn tuma min na y'an salo ka bɔ info matin kɔnɔ Sikuba a ka fasiri don ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 300 ani siɲɛ 50 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu Kamara Yusufu ko a ko n'i ye banque tɔgɔ fɔ jamana in kɔnɔ i b'a fɔ ko BDM a bɛ daminɛ o de la sabula min ye Ablaye Dafe ye ale ye nin banque in baara ka jɔ a sen kan kamalen laban min dɛmɛna ye kɔsa in na o de ye n diya ye a ye banque in sanayɛlɛ ni k'a yelen bɔ maa min bɛ yen bi o ye marakaden ye u k'a ma ko Kɔntɛ wagatigi a k'i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye min ye siɲɛ 90 ɲɔgɔn ye u k'a ma to a ka na conseil d'administration o de kɛra a ɲɛmaaya tun bɛ min bolo o de y'u ka PCA ye Ahmed Mohamed Agamani wagatigi k'a dɔn a ye faamaya kɛ jamana in kɔnɔ sabula a delila ka kɛ premier ministre ye i k'a dɔn min kɔni ye sen ɲɔgɔn ye e k'u m'u to yɔrɔ jan fɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ de fo ka fana machine na wa wagatigi a kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko in yɛrɛ ka se ka ɲɛ a bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ kɛnɛ kan premier ministre kɔrɔ Ahmed Mohamed Agamani min ye e b'a dɔn nin premier ministre Suwa Tete ne mɛna yanni n bɛ tɔgɔ in dafalen sɔrɔ k'a fɔ dɛ wa a yɛrɛ a tɔgɔ in ka gɛlɛn a ma koyi tu as compris mun de f'i ye n'i filila tɔgɔ la a tɛ sɔn a jo don n'i filila tɔgɔ in na a bɛ sin k'a ɲɛ bilen a b'a ko non a bɛ sin ka Ahmed Mohamed Agamani o don voilà n'i filila tɔgɔ fɔcogo la a bɛ sin k'i kɔrɔti ko non k'a tɛ fɔ ten
wakari fasiriba ko akika do video conference ya dongwe ni ya hye bi konondo de uye ni nwanyi nge ako directeur général nyema ya be mi bulobi ato de ko Umaru Konte akadanga fla ika do lu bele jele kumba krefe nunu bele jele kadiri bawye akika do unana krofo boloda kaseme buro laje ka jetemino ke benga ani mi wora bo aka sirigi baye ka fo ay wa video conference anu yera kumbe fo maraku jamana na mi nye fezi sabula ulu ni orobe bangi na mi nye BMCE Banco of Africa yemvana fa mo anu nyema ulu fana kalazole kundo jurula bo aka sirigi ka do ye fo un laje kaseme buro laje bengera ka fo wuli ka jo minu nganga jetemine no ye awa sokono na yere jetemine minu nganga ke sokono na ani juruko ni awa hakina wara minu ba ani soro be kata se ma minu nganga nome uju dalo ni bele jide la ka fese no yi boala en 2026 no ye sanwara wakasiri ka do ukanga double kura ni fere kura minu ndige jango ka demene 2025 na fo 2027 wakasiri ka do ulu fana barawu anu ulu nyedo ni nyefoli fana kanga ke bangi ni ya me bangi abi soro de kofo wakasiri ka do Mohamed Agamani Ahmed Mohamed Agamani aywa yaro beba damne Mohamed Agamani dila o de dille mandala wala Ahmed bi nyino ko ako jongwala uku jandwala uye fe minu vo o geleya uko lu laje o ki bwala abe awa bangi barakela fo sabula geleya min bi jamana ngono bi odonedu mi ni min ngoni ngeme dlove odonedu ngo nata be bangi wuli ka joke aye chesirike ika don okuma barakela ka nga fo ka damne nyema na katabla fo komana aya jira saka fo ambi dunim na kobi halibi naka bi jamana jigi dale do bangi ka mi nye bedami sabula bangi mindo ikado malika bangi do malido nga bangi do o kuma janga nga to mi nye wulika jo ani jatemino yi ni munye sebenye anye mimbo independent kono aka bi boli na moto wara lene bana be ufo ko te ni be na tabashu yini e be ta fendi ga blonda la ni entega do ni sama be bo sama no kama ko nouvelle horizon nya dangura nouvelle horizon Seydou Konate ni aka fasiri Seydou ko mi onga tajimunu no be do ga do jamana kon nana cheke da mi naka bara naka wuli ga jo nya shimbe o la bismillah lima wal ma ku la mara ko nyuma o de office malien des produits pétroliers anyama koro no ku ye modibo e guro jali ale ko ni anorob lani makura ye no de Jakarja Dambele ye Jakarja Dambele ale de président directeur général kura ye mi ngoni na aka sugantilu no de ka twata ka jira mana o zoro la nga ministre ga la dala nyoye do senve mi no bola ka ke juma temele décembre galo l'état ani fla 2025 ni ko inta ka laje sanvla ani kalota korole no ye mudbo e guro enjali ale ko ni o nyama ya ayo joro de fa office malien des produits pétroliers o nyama ya joro la gani ya laje ale ka bara yi bai ka fo anana beni geleya doye geleya mi ngoni no kera taji ko e kololo e na geleya munumunu na mali selege nani ngonana mate se ga fo ko geleya ko bana peu ga fura soro la atlangela gani ya laje fana ni bai ka fo mi onapuye yana ka yele makake omapuye afo onapu ode yele manaka ke omapuye wa asigila senga loi numéro 2022 055 mino 30 décembre ko do temo ani fla san 2022 ani ya la jafana ka barate dore taji munu no lu beto jamana kon nana o hake o kase ka don jamana selege nani maw mako be taji hage mina sangon nana wal makalo hage do kon nana o bela jele kase ga nyini ko don no sigila singa abega sabu anga gele ya chama be taji kunda o fura kase ga nyini jona wa mi ya kololo chama ye fura kase ga soro latilia no fana temena ga boy ba e fana ka fo mi makure mi no sugandila kabla modibo e guro jali nona no de Jakarja Dambele ye ya ka ko laje inspecteur des finances do wa inspecteur des finances ale ko ne sugandile kabla njore na ma be se ga fosa hagil nangura munum be ani gele munum be abena wuliga jo sugu bela jile sabati wa sami e tajugo gele alisa furatilma mununga nga soro jona abe se ga boni gele ya kon nana chugumina ko fero tige jona wani ya laje mi inspecteur des finances Jakarja Dambele ona pu o DP
PDG kura n'o ye office malien des produits pétroliers i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ caman kɛ o yɔrɔ in ma a bɛ se k'a fɔ dunan tɛ yɔrɔ kofɔlen in ma wa danaya min fana t'an filɛ ka kalifa a la jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a na se danaya minɛ a kɔrɔ waasa min ye maanifin jigi o ka se ka sigi waati ni don natɔw kɔnɔna na nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Seydou Konate a ka fasiri don i to an ka Tezara premier min an ka segin ka na ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof a bɔliko siɲɛ 700 siɲɛ 70 min bɔra nin kalo tile 5 san 2025 Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnnikɛba Fasiri Tambura a ko yalima mun de bɛ Mamadu Jakite Mahamadu Jakite i k'a dɔn nin ye ko sɔrɔ sabula gɛlɛya min y'a sɔrɔ a kɛra sababu ye a ka taa kasobonba la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a kɛrɛfɛmaw ni a sɔmaw ani a ka surunani dobaw olu kamana guana sabula i k'a dɔn a bilala sabula min ye liberté provisoire ye o fɔra cour d'appel fɛ cour suprême yɛrɛ fana y'o fɔ Boubacar Sidiki n'a ta bɛɛ sariya kɔni gulela nka hali bi a bɛ kaso la dɛ o kuma mun de bɛ yen ɲininkali san 2 ni tila Boubacar Sidiki k'a dɔn ko in sɔrɔla cogo min min ye Mamadu Jakite i k'a dɔn don dɔ la a sina ka na a kaso ten a nana a kaso a nana sɔrɔ a furumuso aw kelen bɛ ka juru don a kan na k'i balan i k'a dɔn ayiwa u ka du kɔnɔ min ye ayiwa maa wɛrɛ bɛ si so minnu kɔnɔ i k'a dɔn so kɔnɔ a kɔni bɔ ko in galama o yɔrɔ bɛɛ ale sina k'i duuru muso kɔrɔ ni ka juru foni ka bɔ a kan na Boubacar Sidiki k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la a ka se ka ni fiyɛ a la o dabaliw n'o fɛɛrɛ a y'o kɛ a dɛsɛra a ye muso cɛ gara la min ye lapitaniso ye k'o sɛgɛrɛ a bɛ se dɔgɔtɔrɔso la tuma min Boubacar Sidiki k'a dɔn furumuso to a de ko Aminata Thiam a ye diɲɛ to Boubacar Sidiki k'a dɔn a kɛlen ka diɲɛ to o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn a ye polisiw wele min ni kan ka kɛ a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko in kɔni bilala ten nka a ma tɛmɛ tile damadɔ kan i k'a dɔn e ko a tɛna kɛ muso sɔnmaw ye olu kɔni sina ka kiiri boloda kasi a ma u taara minɛ a minɛni polisiw ka sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ la min ye arrêt numéro 130 avril kalo tile 5 san 2025 Boubacar Sidiki i k'a dɔn n'i y'a mɛn a bɔ jalaki sɛbɛn chambre d'accusation cour d'appel de Bamako la Boubacar Sidiki i k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ ni nin ɲɔgɔnna ko kɛra muso ani furukɛ kɔni Boubacar Sidiki ko dɔ de sara sacogo dɔ la i k'a dɔn sariya sɛbɛnw kɔni na ani sariyatigiw fɛ yen sɔmin bi kɛ fɔlɔfɔlɔ cɛ de la walima furumuso la Boubacar Sidiki k'a na kɛ ko in kɔni kɛra o kun fɔlɔ ye mandat de dépôt ala m'an kisira Boubacar Sidiki k'a dɔn o nana fɔ sɛbɛnnikɛla ko san 2 ni kɔ bi min kɔni kamalen ye Mamadu Jakite a tɛ ni furumuso saya ye i k'a dɔn a bɛ kaso la o n'a ta bɛɛ min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye i k'a dɔn a ka surundɔnbaw nana u bolo bɔ ni ka wulikajɔ boloda min ye san 2 ani kɔ o kuma chambre d'accusation ani cour d'appel Boubacar Sidiki k'a dɔn u y'u kanbɔ olu ma olu ko sisan min ye arrêt numéro 130 min kɛra avril kalo tile 15 san 2025 min ye bolo ka bɔ a kan na a ka taa kaso Boubacar Sidiki i k'a dɔn o sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen nana bolo da sariyatigiw bɛɛ lajɛlen y'a ŋɛɲɛ ni ka bɛnkan kɛ a fɔra tuguni k'a ka wari sara miliyɔn saba Boubacar Sidiki i k'a dɔn o ye caution ye a y'o sara o ye reçu dira a ma don min yɛrɛ n'a kan ka bɔ dɛ a n'a kɛ kunnafoni wɛrɛ yera k'a fɔ k'a kana bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn bilali sɛbɛn b'a bolo caution sarala ni reçu b'a bolo nka hali bi n'a ka bi a datugulen don sɛbɛnnikɛla ko olu ye ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yalima nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn in na Boubacar Sidiki k'a dɔn saratigi k'a fɔ ko nin ka kɛ saratigi k'a fɔ ko nin ka kɛ nin kɛcogo la walima nin ka bɔ a ma ko wɛrɛ ka tila ka na balaw na Boubacar Sidiki k'a dɔn dankɔrɔba datugulen bɛ kasobonba la hali bi n'a ka bi taa yɔrɔ tɛ na yɔrɔ tɛ u ye fa bɛɛ gosi sa yalima a ko dun bɛ jɔnni bolo a bɛrɛ ta Boubacar Sidiki k'a dɔn sariya de b'a fɔ i minɛna sariya de b'a fɔ i bila la ni sariya ko k'i bila la yalima i man ka bila ka t'i kaso wa Boubacar Sidiki k'a dɔn ko in a balanin bɛ yɔrɔ jumɛn in na kamana gan nana min ye Mamadu Jakite ye Boubacar Sidiki maa caman y'a jira k'a fɔ denw kɔni olu bɛ ɲɛnafila ba sara wa fa fana bɛ kaso la Boubacar Sidiki yalima ayiwa sariya bɛɛ dangan min na yalima fɛn wɛrɛ de bɛ sariya sanfɛ yalima mun de b'a ko kɔnɔ o gundo kɔni ma dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le sofu kɔnɔ a ka o don k'o bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le sofu ne y'o bila min ye 26 mars ye ne bɛ o ta sɛbɛnfura ye nin y'a boliko 1377 ye min ye
opération DDR donc ala mi onga Kidali région o baro nun dona ni ya lajɛ décembre kalo tile 4 san 2025 bay ka fɔ min ye Kidali o min no kun kɛnbɛ yɔrɔ min na tun b'a yila yɔrɔ jafɛ n'a kun t'an ka danganiya kɔnɔ nka a bɛ ɲini ka san damadɔ bɔ sisan min ye Kidali région ye ka fara Mali région caman kan o bila an bɛ anw ka jamana ɲɛmaaw n'o y'a marabaw ye bɛɛ lajɛlen kɔni sago n'a dungɔ bɛ a la waasa baara ye n'o de ye kɛlɛ ye o ka se ka dɔgɔya min ye hakilina dɔ ye o taala k'o sigi sen kan n'o bɛ ka bila jɛkulu dɔ ka danganiya kɔnɔ n'an k'a ma ko commission nationale de désarmement de démobilisation et de réinsertion an k'a ma ko CNDDR n'i y'o lajɛ olu fana tɛnkun bɛ jɛkulu min na o de ye commission nationale d'intégration an k'a ma ko CENI ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan Kidali b'a ye k'a fɔ min ye Mahamuru Tilen jɛkulu ye u ka marifa bila min ye sɔrɔdasiya ye n'o ka di u ye u ka don o la bawo b'o baara de ɲɛdɔn kosɛbɛ o n'o fana man di u ye minnu b'a fɛ ka jago wɛrɛ kɛ walima ka baara wɛrɛ boloda jamana ɲɛmɔgɔw na dɛmɛ ta nafolomugu bɔli sira fɛ ka ɲɛsin ma o de wa i ka t'i yɛrɛ fa i ka terrorisme i ka bɔ a la rebellion ye k'o bila pewu wa min ye jamana baara ye bɛɛ lajɛlen k'an fanga fara ɲɔgɔn kan waasa min ye jamana denw ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ baara in kɔni nun donna Kidali région kɔnɔna na nka fɛn min kɔni n'o laɲinilen don o de ye commission in kan ka baara ni fɛn boloda a kan kɛlen bɛ k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ wa maa o maa n'i nana i ka marifa o bɛ sugu o bɛ n'o an k'a ma ko identification o bɛ identifier fɔlɔ wa i ka wolo sɛbɛn jɔnjɔn o ka ye i la k'a fɔ i bɛ nate kana kɛ dalafɔ ye n bɛ don a la n ye marifa bila o tɛ dɛ n'i nana i ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu in ka baara y'o ye k'i sɛgɛsɛgɛ e kun bɛ fan jumɛn fɛ e kun b'a la ka mugu ci fan jumɛn fɛ marifa bɛ min i ye mun ni mun kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ n'o ɲɛ sɔrɔ la min ye n'i kan ka bisimila cogo min na o baaraw na boloda commission nationale fɛ nka ni o ko in bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ e bɛ nate kana ɲɛfɔli kɛ jɔn la ye marifa bila o tɛko tɛ dɛ bawo an bɔra o ɲɔgɔn ko caman de la ka tila ka n'an yɛrɛ sɔrɔ a dingɛ kɔnɔna na o ka dabila fasirikɛba 26 mars kɔnɔ n'o Ibrahima Kulubali ye ale y'a jira sa k'a fɔ nin ko nin bɛna kɛ sababu ye jamana den ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa nin boloda an b'an ka jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la nin bolo nin hakilina in t'an bɛ k'a sinsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na commission bɛ baara la wa min ye musaka ye minnu bɛ yen n'u tɛ sɔrɔdasiya fɛ n'u kan ka baara wɛrɛ kɛ olu na don o baara la u na dɛmɛ jamana ɲɛmaaya bulon fɛ nin ko ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ 21 mars kɔnɔna na Ibrahima Kulubali a ka fasiri dun waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Bakasiri k'i k'a dɔn ɲanginakaw ka ci don min ye ka ye Alhaji Hami Ɲa Ala k'a hinɛ i k'a dɔn a den finman ni jɛman ko ka foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin Mali bɛɛ ma ka ɲɛsin farafinna bɛɛ ma u fa ka suko an fa ka suko Bakasiri k'i k'a dɔn ɛlɛ ni min ye diɲɛmaa ye bɛɛ lajɛlen y'u laminɛ a y'a k'u fɛ Bakasiri k'i k'a daminɛ jamana faamaw na ka taa bila jamana fandaw na ka taa bila moriw la dɔnba balima sira sinji sira furu ɲɔgɔn sira i k'a dɔn jɛɲɔgɔn sira Bakasiri k'i nin bɛɛ lajɛlen seko damajira kɛ min ye an ma nin ye Vieux Ɲang n'o ye denkɛ fɔlɔ ye a ko ka foli lase Mali bɛɛ ma bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji Ala ka n'u sara n'a ɲɔgɔnna ye Bakasiri ka Ala k'an fa ma ɲɔgɔnna ma i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an fa Bakasiri k'i k'a dɔn an jigi sigira kosɛbɛ o kuma dugawu den do ka bɔ Ɲankunda Kayikaw i k'a dɔn sigiɲɔgɔnw u y'u se kɛ Kayikaw y'u se kɛ k'u bɛɛ fo bɛɛ ni baraji bi ta an b'a ɲɔngiri Madame Bagayogo Maître Awa Diabaté pôle national de lutte contre la cybercriminalité an yɛrɛ jɔnmuso don an bɛ a fana fo i dɛmɛ a y'an dɛmɛ an ka ko la kosɛbɛ an bɛ major fo Umaru Danbele donc ala min ye école de guerre ye ale bɛ an b'a fana fo minnu don MCA la i si ɲɔgɔn nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bi kɛ nin kunnafoni kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ bamanankan jɛmukan Madani Ture ale na fɔnɛ kɔ donsogɔni duman na ni Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan i k'a dɔn sɛbɛnfuraw na bɔ an n'olu lakali Sylvie Varta kumara k'an jaw ta Ahmed Jakite Dankɔrɔba a yɛrɛ tun bɛ fiɲɛ tulukala la ne ni e fila farala ɲɔgɔn kan ka kunnafoni lase wa salam